Kɔsani na baara min kɛra Cisjordanie minɛni na ani bolimafɛn bɔnbɔn min kɛra Tel Aviv o bɛ kojugu dɔ sɛnsɛn o kɛlen cogoya dɔ kan min dɔnna kosɛbɛ. Fariya bɛ fariya ko caman dɔrɔn de lase. Farikolo dafalen ni nafolo tiɲɛni ka kan ka jɔ. A y'o fɔ a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Bolimafɛn bɔnbɔn dɔ ye mɔgɔ 7 faga taratadenw Tel Aviv dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ Israël sɔrɔdasiw bɛ ka baara belebele dɔ kɛ. Palestine jamanaden 10 fagara min kɔnɔ Cisjordanie kɔrɔyanfan minɛlen. Palestine silamɛtɔn jɛkulu Hamas min ye Gaza mara kabini san 2007 la ye bingani jatigɛ wale tanu ka kuma jaabi fɔlɔ kan kojugu minnu kɛra an ka jamanadenw kan Jenin maa bolilenw dagayɔrɔ la. Israël y'a ka nafamaba kɛ yɔrɔ min na kabini o waati la n'o ye tɛnɛndon sɔrɔdasi baara kɛra Cisjordanie jamana na san damadama kɔnɔ. Monsieur Turk ka fɔ la Israël lakanabagaw ye baara min kɛ Jenin o hakɛ min kɛra o la sanfɛ fiɲɛ bɔn o seginu ka fara nafolo tiɲɛni kan o bɛ ɲininkaliba dɔ lawuli ka ɲɛsin diɲɛ adamadenw ka sariyaw labatoli ma jo sariya hukumu kɔnɔna na.